Nse so terase ami kangari dai demso yi kangari dai demso yi ani ne tiere be ɲɔgɔn fɛ shuta ban kile ta ba o be ɲɔgɔn fɛ cucucu la o tɛ n tɔɔrɔ dɛ sisan a banni de don a bɛ taa nɔfɛ fo n ka so kɔnɔ o tɛ molobaliya dan ye fo n ka so kɔnɔ hakɛto Asi dere mama cɛ ko ala mudo baliya o fana ma fɔ dɛ ne ba I ka hakɛto sa mama ne ba nam e ka mɛn ne ma ni yɛrɛ de don n kan bɛ ni asi yɛrɛ de ma ni ne ni ne cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ Asi e bɛ nin dɔn mama ne b'a ɲɛfɔli kɛ mama e b'a dɔn ka da o ma dɔrɔn o tɛ kuma la a bɛ mun ɲɛfɔli kɛ ne ye min f'i ɲɛna sa o kɛlen don ni bɛ mun de ɲɛfɔli kɛ asi bɛ mun kelen de ɲɛfɔli kɛ ni ne cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ bi a bɛ n kana kalo 5 bɔ ni asi n'an bɛ ɲɔgɔn ye suta sira la fa bɛ n kɔrɔma tigɛ o si t'a bɔ dɛ a tɔ kelen bɛ fɔ n si so kɔnɔ ni nin cɛ minɛ fɔ n si dilan ka ni asi a jɔ ne fila tɛ se ka dala cɛ la o n b'o nkalon da la ne b'o nkalon da e den na a bɛ mun de ɲa ne ye a jɔ ne filɛ kɛ sani ka ne filɛ a lajɛ dɔrɔn a ɲininka kɛ a ɲininka n kɔni tɛ dɔ wɛrɛ fɔ I b'a f'i den kangari da ye ni ne y'a ye diɲɛ don o don kari kɔnɔna k'u bɔ u ka da ye ni y'a ye n ka so diɲɛ don o don n cɛ nɔfɛ ni ma faga ou bien ni ma taa datugu kaso la i k'a fɔ tu ɲamɔgɔ den kuma wɛrɛ tɛ ne bolo salam alaikum Asi mama a bɔra ka kuma bɛ fɔ I yɛrɛ ɲɛna dɛ tɛ ɲɛfɔli kɛ mama o kuma e dara ka kuma ko bɔra ne hakili ma kɛ ne tɛ se ka kun ye ne tɛ se ka faamuya yɛrɛ ne ko ne ye denmisɛnnin fitinin de ye n ko e tɛ foyi dɔn Asi ne ye n kɔgɔ da e fa kɔgɔ la yan nɔ e tɛ foyi dɔn e ye denmisɛnnin fitinin de ye Asi o kuma ɲɛfɔli kɛ kɛ mama tiɲɛ don ne n'a dɔgɔnin bɛ ɲɔgɔn fɛ mais a cɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ wa n t'a ka cɛko kalama fɛnɛ ayi dɛ donc e n'a dɔgɔnin bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ɲɔgɔn fɛ e n'a dɔgɔnin Asi o ɲɛna ne ko n ko e ye denmisɛnnin fitinin de ye e tɛ foyi dɔn ja bɛ dugu ci ne ɲinɛ ma o kuma na sa ɲɛna I ni baraji Ala k'an to ɲɔgɔn ye nka sisan I tulo deli ka n ka kuma lamɛn dɛ n'i fa nana n'a y'i ɲininka ko yala ko Fifi ka ko bɛ cogo jumɛn na a fɔ k'i t'a kalama mama o de daga dilan n tɛ walahi de Ala in tɛ n kale kan tɔɔrɔ n'i da waga ka kuma wɛrɛ fɔ a ɲɛna dɛ bilahi I ta in b'a fɔ a ye n'i y'a fɔ dɔrɔn n b'i ta fɔ n t'a fɔ dɔrɔn n b'i ta fɔ a tɛ gɛlɛya o ne ye kuma bɛɛ kɛ mɛlɛkɛnin fɛ a ja e yɛrɛ ka ko wɛrɛ bɛ na de Ala ka teli n'a ka cidenw ne de ye wolo o ne de ye wolo ni mama olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ a ka ɲi I bɛ se ka taga wɛrɛ kɛ mɔgɔ lankolon bila k'e n'o dɔgɔnin bɛ ɲɔgɔn fɛ kan ka di ne t'a dɔn n bɛna min kɛ bilen parce que ne kɔnɔ t'a bɛɛ la n sera n dan na sisan dɛ min ka di e yɛrɛ ye dɛ e k'a kɛ wa I bɛ ka laɲini min kɛ nin I tɛmɛra a dan kan kojugu a bila I kunna k'a fɔ k'o tɛ se ka ɲɛnabɔ cogo si la ɲɛnabɔ cogo foyi yɛrɛ t'o la Nase e hakili tan e bɔra I ka yala la ka na ne n'i muso sɔrɔ so kɔnɔ ko mun kɛra I m'o ɲɛɲini k'o dɔn
Naam kadi. Ne m'i faamuya dɛ. San o san an bɛ ɲɛnajɛ organiser 20 janvier la. Ne m'i ye réunion kɛyɔrɔ la n m'i kumakan mɛn. Mun bɛ yen? Kadi wari foyi de tɛ ne bolo. O de la ne ma réunion kɛyɔrɔ la. E b'a kalama ne bɛ yɔrɔ jɔsi min na ne k'o baara tiɲɛna wa ne bamuso a ka feere jɛlen don wagati la. Wari foyi de tɛ ne bolo. O de kama ne ma réunion kɛyɔrɔ la. E b'a dɔn an npogotigiw ka jɛ filɛ an b'a nɛn don ɲɔgɔn kɔrɔ ko kunba t'a la. Kɔfɛ an bɛ tila ka taa kɛ ɲɔgɔn kunna dɛmɛ. O tɛ min na o de la ne tora an ka so. E tun b'o fɔ ne ɲɛna. I ye ne ka fɛti wari sara ka tɛmɛ. Mun b'a yira e la ko ne tɛ se k'i ka wari sara? Teriya dabɔra ɲɔgɔn jigitugu, ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn sutura de kama. N'o bɔra la, nafa foyi de t'a la. O ye tiɲɛ ye Kadi. N'a fɔra 31 tɛmɛna laban ne taara e ka chapeau sen e ka chapeau tiɲɛna ne bolo nka i ma sɔn k'a sara ne ye. O suma k'o dugumajɛ ko ne ka taa n jɔ e da la tuguni ko wari jeli tɛ malo mɛ a tɛ n'a bɛ wɔsi dɛ. N'i ko ten n y'a mɛn nka i bɛ taa fɛti kɛyɔrɔ la ne b'i ka fɛti wari sara. N'i taara i b'a kɛ komi tɔw b'a kɛ cogo min na. N'i ko ten Kadi n y'a mɛn halisa ala k'an to ɲɔgɔn na ala k'an ka jɛ sini ala kana nafigi bila an ni ɲɔgɔn cɛ. Umar, mana dɔ wɛrɛ la de nana kangari da bila. I bɛ kuma i kɔrɔmuso fɛ. I tulo b'a la. Tiɲɛ ye kangari da ye mais ala nkalontigɛ n tɛ jɛn n'a ye dɛ. I kɔrɔmuso bɛ se ka taa anw fɛ yen nɔ cogo jumɛn na a bɛ t'i jɔ ne ba ma ko ne n'ale cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. O man bɔ dɛ ka tila k'a fɔ tuguni ko ne bɛ ka si ale ka dilan sanfɛ ani ne n'ale cɛ. O tɛ manamanakan dan yan. Nin ka kan fɔlɔ n'a laban ye bilahi a kunna jara de mama tun bɛ yen nɔ. Ni mama bonya kama ni e gasi kama walahi n ye muso in to a ka bɔ sinon n'a ɲɛ kelen fununen ma si ma ye i kun k'a fɔ ma t'u ɲɛmɔgɔden tatɔ fɛ wa a ma ban dɛ a fa n ɲɛnɛ a ɲɛ ni ne ɲɛ kare kelen kɔnɔ a k'i yɔrɔ ja dɛ n tɛ sa la bɔ ka bin na mais bilahi gabakurun tɛ sa ni m'a kun ci sa an pɛrɛn de ye faga kuma banna. Ko kɛra cogo di? Rosie, depuis ne furula ka taa chapeau fɛ yen nɔ ne ma deli ka cɛsiri yeri so an ka salon na komi e de insister k'an ka don an ka kuma n'a ma ɲɛ an bɛnna fɔra munna e bɛna kuma fɔ ni cɛ ye mun bɛna sigana ta k'a bila ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ. Rosie, ni ne ka furu bilalen Ange n b'i deli segin i k'a yɔrɔ ɲini k'a fɔ a ɲɛna k'an lajɛya sinon ni ne ka furu salen don. Ni mɔgɔ foyi t'o la i n'i cɛ ka furu ko o y'aw ka sokɔnɔ ko de n'a y'aw diya y'aw ka furu sa ni mɔgɔ foyi t'a la. N'est-ce pas que ni ne wulila wagati o wagati n ko n bɛna imagine photo ninnu publier e de bɛ n'i jɔ manamanakan fɔ la ne jalaya k'i ladɔnniya bi ye n ka délai dan ye wula in na n'aw mana ne ka wari n bɛ imagine ninnu publier. Ne fa ala kama kana photo ninnu publier n b'i deli ala kama ka n'o kɛ tɛmɛnen la an kun ye 500 di ma a tɔ tora 2 ni 500 n b'i deli 500 de nana ne bolo ni mi se k'o di ma n b'a ɲini fɛ fana i ka kalo 3 de di ma ni ma fɔ chapeau dɛ ne yɛrɛ kalo 3 n b'i ka wari ɲini k'a sara n'o tɛ e ye kuma min fɔ ne ye o ka gɛlɛn dɛ. Ne bɛ 500 ɲini nka ne tɛ kalo 3 de lajɛ ne bɛ kalo 1 de d'i ma n'aw ma segin ka na ne ka wari yan mun bɛ bɔ a la an bɛɛ b'a ye
ne fa kalo kelen ka dɔgɔn sa e yɛrɛ ɲɛ bi dugu situation na yɔrɔ bɛɛ de ka gɛlɛn. Madame, o y'i ka ko de y'i bolo. Aw b'a ɲɛɲini cogo o cogo a y'a ɲɛɲini ten. N'i y'a ye e bɛ nin problème kɔnɔ bi a bɛɛ y'i cɛ de sababu ye. E bɛ ka lutter cɛ min nɔfɛ o ka malangoloya de ye nin bɛɛ s'aw ma. 500 in di ka taa ka ban. Si muso hinɛ ne minɛ kojugu muso bolo mɔgɔ ɲɛnama ba de fɛ a bɔlen don mɔgɔ ɲɛnama fɛ Jean a ka wari tɔ tora 2 millions min i t'o sara a nɔ la e wari min d'aw ma o don n'i y'a digi kɔnɔ o sɔrɔla nin affaire in de fɛ ne b'a dɔn Lozi mɔgɔ b'i to i ka kojugu kɔnɔ ka dɔ hinɛ minɛ Jean i bɛ ka commencer ka n dusu labɔ o ɲuman ye min ye taa ka bɔ yan sisan Asi, chargeur dit tes problèmes. Mais Dieu donne ni e nega chargeur mi ani malamate si. Ale nega chargeur do ni do chi. Seigneur la ke fimi ni mo de jana. Chargeur ko sira normal. Nore de ebi mo wonyene boni ka poer ba kila debe kuma ula. E kera sababu yere ni ka poer ba yachi. Est-ce que no kuma ta? Akan sa e ta télé kɛrɛfɛ chargeur be yen. Ni y'a ta dɔrɔn ni tilala la dɔrɔn n'a di yan. E t'o fɔ ne ɲɛna. An bɛ so kɔnɔ tant an bɛ so in kɔnɔ a kɔnɔ an mago bɛ jɔ ɲɔgɔn bolo fɛn min. E ka taa nin ta sa c'est bon. E b'a mun kɛ? I tɛ sunkurutigɛ la. I ka n ba la. Mam. E dun b'i pɛrɛn ka ne wele cogo di tantɔ Umaru? Mam. Bilahi ne y'i dan a bɛ minɛ. Ne ko ne bɛ e ni mun de cɛ so in kɔnɔ yan? Ha? Mun de nɔrɔlen don n'a tan kɛlɛ. N ye mun k'i la? I bɛ Ala minɛ ka taa fɔ Asi ba ɲɛna ko Asi bɛ to ka na e cɛ nɔfɛ yan. E tɛ maloya ka cɛko kuma fɔ wa? E y'i furu sa nin y'a kalo joli? Ka nin da i faso la k'a kɛ sungurubaya ye. E bɛ ka nin mun kɛ dɛ ne bɛ nin kɛ sungurubaya de. Ne bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna hali n'a man di n b'a fɔ. Nin ye mun ye? Umaru, i t'i jɔ n ka tiɲɛ f'i ye wa? Hali sini n bɛ taa fɔ Asi ba ɲɛna n k'a bɛ na n cɛ nɔfɛ. N y'a fɔ bi n y'a fɔ sini e ko cogo di? O Asi min filɛ nin bolo dɛ o de y'i ka sunguruba ye sinon ne tɛ. I tulo b'a la? Umaru, n'i bɛ ka n ye pola la kun tɛmɛ ka bɔ ne la i filanten de i y'a mɛn wa? Furusa tɛ se ka k'a damana ko wɛrɛ est-ce que i y'a faamuya? I m'a sa kunna o. Mɔgɔ lankolon bilalen i ka Asi de ye sunguruba ye sinon ne tɛ i tulo b'a la? Bien. Comme ne ye n da don i ni Lozi ni ɲɔgɔn cɛ o de tigi bila nin bɛɛ la. Awɔ o de bɛ k'an bila la. Bon hali sini n b'a fɔ. O de bɛ k'an bila la. N b'a fɔ n'o de f'i ɲɛna hali sini sɔgɔma Lozi bɛ na yan. Ne min farati na E ka sunguruba nana ne sigilen sɔrɔ yan nɔ Ala ye foli ɲuman kɛ a ma tɛmɛ ka ne nɔfɛ yan. Nin kuma balen don. Donc e de kɛra kɔrɔ ye ne ye dɔgɔnin o tɛ yan. E ni Lozi ne bɛ dɔ e ni ne b'a bɔ ɲɔgɔn na n'o de f'e ɲɛna sa n'o de f'i ɲɛna yan ti kelen tɛ an bɛɛ dama ka kan yan na a ka di ye cogo min an b'a kɛ ten ne ma convocation tigɛ k'a di e ma i k'a fɔ ko tu ɲɛmɔgɔden hali balimaya t'a la clochard. Eh Fifi. Asi tɛ yan. Naam.
Si, mon fils est venu. Sanogo. Ça va. Ça va. Et tu l'as tombé là? Hey, Sami. Fifi est venu. Fifi, Ah bon? eh, quand il nous a chindé, Fifi tara a fait comme son bébé, parce que la boire de mairie. Fifi d'aller me connaît passer dans ma terre. Faut 600. Mais, tu sais à qui tu veux dire? Fifi bétail et ma faux chiffonné. Comme ni ne ko me kuma Fifi ka ko la ta famille o. Ni ne ko ma ko ngana ta plate na famille. Ami, au moins, il y a quelque chose. Fifi venait de la responsabilité là. Il y a comment pour moi? Quand on s'est réunis, on a fait la cantonne. On a abandonné la responsabilité à la canne, on a parce que les gens qui sont des communautés canadiennes. Oh, les gens qui sont là, ils ont là. Ah ouais, tiens le. Ah ok. Il y a Bachita là. Il y a femme. Mais la polo. Ah, Bachita. Si. Et on va proviser une on va trimestre ici là. J'espère qu'il va gagner son temps. Wa, mais nous finissons. Après j'ai ma séance là. Il va me gagner première là. Non t'es assis, wallahi. Mais dans le moment où je dois y aller. Tu me fais que ma belle est génétique. Beaucoup belle est génétique. Terege, e do mun law do. E ko ne makibe ta kana. Ne nga bina no tila kasi. E man. E fila nga bina na fi. Ne tume fa nga dana daiga. Me ni ya ko dam ne to amna. Mo ko se ga dana daiga. Terege, ote fama balya doron ni. Ne be Bamako ya. Ne Fatia wa ne ba fenete ya. Ne be teru de fe. Na fɔra ko kuma bɛɛ ko ne bɛ to bɔlɔn kɔnɔ yala la a bɔ cɛn na n bɛ ka sira a kana na fiɲɛ don n'u ka ɲɛnamaya la n t'a dɔn n'i bɛ k'a faamu nka ne yɛrɛ bɛ fɛ k'e ɲininka kuma kelen na sabula ka d'a kan kuma caman ne bɛ tɛmɛ k'i kelen sigilen to tebili la yan kelen sigilen bɛ to a ko wɛrɛ la yala est-ce que e bɛ baara la wa? Terege, mɔgɔ tɛ Bamakɔ mun tɛ baara la mais seulement baaraw kɛcogo tɛ kelen wa i m'a faamuya. O ye tiɲɛ denkɛ bɛɛ kan k'i cɛsiri ka baara kɛ de n bɛna min f'i ye baara de bɛ mɔgɔ faden ɲɛ bi la wa baara de yɛrɛ de ka ɲi bunahadamaden bɛɛ ma i bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ a la wa i bɛ manja sɔrɔ a la i bɛ sababu caman fana sɔrɔ baara in de la quoi mais n'a fɔra tuma bɛɛ e sigilen don e kan ka sababu min sɔrɔ i b'a bɔ min Selemani yɛrɛ fana tɛ Bamakɔ dɔn nka kabi i nana n bɛ ka firifiri pour que ka se ka n dahirimɛ sɔrɔ ka n fiyɔrɔbɔ fɛnɛ sɔrɔ quoi n ka cɛ n bɛ min f'i ye kana kulonkɛ baara la dɛ. N ka cɛ ne bɛ baara dɔ la tile kelen kɔnɔ ne ye 500 sɔrɔ fana ye dugu ni position ye wa n bɛ ka f'i ye i tɛ dugu kɔnɔ i t'a kɔnɔ bolo Bamakɔ ka bon nka kɔnɔko an de b'a teliya ka sɔrɔ tile kɔnɔ wari kana sɔrɔ dɛ mais tant n'a bɛ cɛw bolo an b'a sɔrɔ o foyi t'o la ko yanni i dan dugu i bɛ t'i munumunu cogo o cogo a b'an bolo dɛ. A terikɛ cɛ aw yɛrɛ a bɛ fɛn in dɔn dɛ. N ka cɛ o kelen don. i bulo ka di ye n ka cɛ bulo b'an ka base la trop. I bɛ ka baara min fɔ o ka di ye kojugu. Ɔ n'o ka di ye don o dɔrɔn n ka cɛ i tigɛ bila wo kɔnɔ n ka taa. N'Ala sɔnna. Mun de kɛra i t'i bɔ ne da la e ɲɛ bɛ mun de la I Musa su kura kuma jumɛn kan bɛ fiɲɛ da yɔrɔ ma n k'i fa de ye ne ye jɔn fa ye e ye ne fa tɛ mɔgɔ lankolon ye e ye mɔgɔ lankolon de ye e tɛ maloya e ni Ala ni kira cɛ muso b'i bolo ni muso babɔ tile in na n'a fɔra i terikɛ yɛrɛ di i bɛ Ala minɛ ka t'i kungo f'o ye an bɛna fotoko kuma in na
ne de y'aw ka photo envoyé Lozi kunna n'a k'a k'a sago ye i ni denni min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i kun b'i lankolon photo ci a ma wa a b'i nɛgɛ k'i ka wari minɛ a bɛna wari di ne de ma ne ka go de kun don i terikɛ den kɔni ne ka go de kun don i da ma waga fɔlɔ bilahi i da ma waga fɔlɔ n kelen ka bɔ a kalama k'a n'i kun bɛ ɲɔgɔn fɛ ne de y'a minɛ k'a ci ma i famana k'a ya n y'a bugɔ fo k'a woro kelen kari nin waati la a ɲɛda tɛ se ka lajɛ o maloya de kama a taar'u ka village la mɔgɔlankolon bilalen bilahi e denbaya sugu nasuguya kan ka faga de tɔgɔ de b'a la ko muso b'e bolo ne tigɛr'i la n'a y'i ja taa fɔ n fa ye taa fɔ n fa ye foyi tɛ bɔ a la sigida la muso b'i bolo i bɛ ka denmisɛnninw tigɛ denmisɛnninw ɲɛ jɔyɔrɔ i ba taara la i ɲɛ bɔ ne la min ka di o kɛ kana fɔ ne ma patɔrɔn sa i m'a dɔn e tɛ maloya a tɛ malo n'a fɔra i terikɛ den o ka sunguru e de taara la minɛ ka taa ɲɛbaw fɛ n ko nin ba taara wololen miiri bali Lozi bɛ ka mun k'i la a jo b'i la o halisa a ma fɛn kɛ ka ɲɛ fɔlɔ yɛrɛ Lozi tɛ ka ne sago kɛ o ne min bɛ maloya Tani Ajaratu ma n ko fo Tani Ajaratu bɛ taa k'ale bɛ taa convocation di ne ma o don n taar'u provoquer f'u fɛ yen n y'u provoquer k'u voix ta n y'u voix enregistré u ko k'u bɛ n faga voix bɛɛ bɛ n bolo i ɲɛ ma bilen fɔlɔ walayi bilayi ne yɛrɛ t'a dɔn ne sigida e ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba sugu kan ka faga de wa nin yɔrɔ jumɛn cɛkɔrɔba ye nin yɔrɔ jumɛn cɛkɔrɔba ye e yɛrɛ ni ne fa bɛ yala a maloya bɛ ne la n'a y'i ja taa fɔ n fa ye ko n'i dɔgɔ ko n'i nin foyi de tɛ bɔ a la an ka taa taa ka bɔ n yɛrɛ Namu baba. I b'a fɛ k'i ɲininka est ce que a ka kan i ka tile 3 kɛ ka sɔrɔ i woloden ma i ɲini k'i yɔrɔ dɔn est ce que o ka kan wa? Tiɲɛna o man kan baba. Badudu ni ko n dusukun tɔɔrɔlen tɛ ni ka di ka d'a kan a bɛɛ lajɛlen sɔrɔla i terikɛ musalakaw de la n'a fɔra kabini ne taara voyage la fo ka na ne segin Musa ma ne wele téléphone na wa n nana fana fo bi ɲɛ ma da kan sabula n'i ye ko ta k'a lajɛ ne bɛ Musa kɔrɔfɔli minnu kɛ k'a fɔ a ɲɛnɛ k'a ka dɔrɔgu ta ni manamana fɛn ninnu dabila o de kama Musa bɛ ka nin sira min ta ne bɛ k'a kɛ ale yɛrɛ ka hɛrɛ de kama n'o tɛ ne tɛ o ne kɔni tɛ ne t'a banna la an bɛ waati min na ko sisan anw ye si min sɔrɔ a sisan denmisɛnninw tɛ se k'o si sɔrɔ sabula a caman tolen don gulɔmin ni fini ni furakisɛ kunkun ninnu jagoya ne bɛ kuma Musa fɛ ne woloden don o ne ka devoir ye ne kan k'o kɛ o ne ka responsabilité ne kan ka n jɔyɔrɔ fa nka Musa tɛ ne lamɛn hali ne ye Musa wele Musa tɛ ne ka téléphone n ye n sigi ka n miiri e b'a dɔn cogo filɛ nin Musa de kɛra sababu ye ne ni e ye ɲɔgɔn dɔn Musa terikɛ de e ye o jateminɛw kɔnɔna na n tilara k'a ye i ye denmisɛnnin ɲɛnaba e ye denmisɛnnin sɛbɛba sisan ko mana gɛlɛya buna adamaden bolo ɲɛjɔyɔrɔ tɔ tora teriya so ye e de bɛ Musa dɔn Musa kun bɛ fɔ ɲɔgɔn ye e de a ka di ne ye i ka kuma i terikɛ fɛ i k'a yira a la ko ne bɛ ka nin fɛn fɛn kɛ ne bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ale ka hɛrɛ de kama Badudu denmisɛnya tɛ maa jɛ maa de b'i yɛrɛ jɛ n'a sɔrɔ ne tun ye ale ta in ɲɔgɔn kɛ ne bɛ yɔrɔ min na bi ne tɛ se Badudu n b'a fɛ i k'a kɛ Ala ani kira yɛrɛ kama ne den ni yɛrɛ i ka kuma i terikɛ fɛ o diya n ye kosɛbɛ N y'a bɛɛ faamu baba.
I bɛ ka fɛn fɛn fɔ Musa ko la I b'i jo fɛ baba sabula ka d'a kan sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka k'a den ma kosɛbɛ an b'a jate minɛ I n'a fɔ I y'a fɔ cogo min na aw ta banna kosɛbɛ mais anw de bɛ yen sisan I n'an ka bi ma ɲa an ka sini fɛnɛ o cɛnni o kɔni an bɛna se ka jumɛn fɔ an denw ye foyi si den ye baba n'Ala sɔnna I ye danaya min d'an kan N fɛnɛ b'a jigiya fa ye o diya n ye kosɛbɛ baba nin yɛrɛ nin diyara ne ye trop wa a bonyana ma n'a sɔrɔ aw kun ye nin kuma de kɛ k'a da aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a ma fɛn sara ne la baba ne tun bɛ ɲugun yɛrɛ la nka n y'a ye bi ja jɔyɔrɔ fɛnɛ dɔɔni fɛnɛ bɛ na aw bolo I y'a fɔ n ye a diyara n ye n'Ala sɔnna ni Musa nana n bɛ kuma a fɛ baasi tɛ n denkɛ n'i y'a ye ne ye nin kuma in kɛ fɛ n m'a dɔn I hakili ka bon kosɛbɛ wa n m'a dɔn I bɛ ko caman kalan ni ko dɔn tɛ kelen o ye tiɲɛ nka maa ma yala la a bɛ ko caman fɔ ni nkalon b'i la k'a bɛ don min na Musa nana ne ye fo bi ne ye taamasiyɛn min yira o ne dusukun fa halisa I bɛ si mɛn min kan I b'anw kɛ ka si mɛn kan kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na I ka I terikɛ a n'a hakili la I ka kuma faamu I m'a faamu baasi tɛ ne bɛna faamu I ma taa baarayɔrɔ la bi yan ayi ne ma taa baarayɔrɔ la awɔ an ka patron bamuso de banna o de la ne yɛrɛ seginna ka na so Alahu akbar Ala ka hinɛ amina k'a da yɔrɔ sɔrɔ amina k'a yɛrɛ ɲɛ amin I m'a ye diɲɛlatigɛ bɛ taa An tile ne ba. Ça va joli Ça va. Ne bɛ ka mafɛn min diyara ne ye sa. Fo ka ne ɲɛ bɔ a fɛ. Allah merci beaucoup Se de tɛ ne ye. Sinon ni ye se kɛ ne ye ne bɛ n ka don fɛn bɛɛ k'an ka ni masirimafɛn ninnu ye. Wala ni misiso ye ne ye a ka kɛ ne fɛ. Wa ni n y'a dɔn don min na n'a ɲɛ dara ne kan a ka ne kanu I n'a fɔ ko sanu bilen. Ne ba a ka di ne ye misiso ka ne kanu I n'a fɔ wolomuso bɛ k'a wolo den fɛ cogo min na. Ne ba n b'i deli I tɛ dugawu kɛ n ye Ala ka I ta ɲɔgɔnna kɛ ne ye. Ne ba misiso ka di ne ye koyi. joli a bɛ bɛɛ sa so in I mun de don I jarabi de don wa Ni n ka cɛ de don. Allah a bɛ k'i fɛ wa a b'i kanu Ne ba e ko ten a b'i kanu fura foyi t'a la a bɛ ne kanu. I ye muso ɲɛnamanba de donc ni masirimafɛn ninnu de ka di ye I b'a sɔrɔ donc n'i ye ninnu sɔrɔ dɔrɔn I yɛrɛ bɛ dalen b'a la ko so bɛ k'i fɛ yɔrɔ A bɛ kɛ ne fɛ. problème foyi t'a la aw ka yɔrɔ bɛ min Ne bɛ bɔ yen kalo min na. nin kare kelen in kɔnɔ Awɔ. Ne ba e ko so bɛ kɛ ne fɛ. a bɛ k'i fɛ problème foyi t'a la Ne ba ne tɛ mɔgɔ si ma nin fɔ ne ɲɛna fɔlɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔna la. t'i la I ka ɲi kojugu Ne ba I filɛ ni ka dɔ de fara ne ka bi nisɔndiya Ala ye kan. sɔn min d'e ma I bɛ ka jɔ I sɔn de la sinon Ala ye sansi min d'e ma a m'o di ne ma yɛrɛ Ne ba e ko so bɛ kɛ ne fɛ. so bɛ k'i fɛ n lamɛn So bɛ kɛ ne fɛ. a bɛ k'i fɛ So bɛ kɛ ne fɛ. So bɛ k'i fɛ. Ala so bɛ kɛ ne fɛ koyi. si nin ma kɛ nin na fa ya Ala k'a ɲɛ ka d'i ma Sanu bɛ kɔnɔ yan. awɔ ne b'o ye Ami Ne bɛ k'i lamɛn o. I b'a dɔn mɔgɔ n'i ba ma sɔrɔ I pankuma ma se I bɛ panko 2 kɛ pan yɔrɔ bon a ka di n ye Fifi taara yɔrɔ min na I k'a faamuya sabula I ko Fifi taara a tanti min fɛ moi j'ai appelé là-bas a fɔra ko Fifi tɛ
J'ai aussi pensé, moi, avec son matin et à tonton d'Ofanabe et Ronto de Flongo, Baraji Koroni. Ni wele ke kati fana. Fifi ta. Sanu, ne de mangene. Ami. Ile ka ne bulu Ami, ete kene yo, ami. Mo mangene. Ami, ete kene ya, wala ete kene ya. Ne bulu ni mo mangene. Kuma sugu de ka to fa Ami. Kana na ni ka sujet. Ne ya fe yene mo fifi tara tonto fe. E be fifi jugo do sa, ne be fifi ka kuma yene ko ni de ma jugo. Ne fifi tara ka yalla ne ka mbula sa. Ami ka fe ba wala. E dama funene ke e passé di film makatawa. Ne ya da. Ka be ta tanti fi. E na kila mo re bosa. Ha? E be ka mo ne fotuni. Ami sabal sa. Fifi tara. Na icha ka jugo ka di ye. Ntoro la sa. Me ka fi mo fifi tara wa so fifi tara wa so ma pini ne fanga mo ne ke. E be ka ni ka mo ne ke sa. Na ta ka sunu ba yala adare te jene yala. Adire ta ka sunu ba yala ko le ya. Iyo ntoro wa mo ko be ki beti re bunye. Ami. Nga na nyinga ble fifi ko kuma la re. Iklo ba da ka fe ni re. Tu me déranges, ouais. Tanda. Ami. Ami. Assis. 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 Moi, je ne vais pas m'en avec moi le fond. On magnifie comme on a des personnes qui font comme il est connu à la vie. Il va donc pour manger. Assis. J'ai un ami fait. Il va finir. Mais il est calme. Comme ce que le ministre a dit, il m'a dit. Sabula, ni ko so karakari. Ne fifita, ana fifia. Amfana ni. Am. Ana ko ni. Ko la wani da ni. Aga. Bien faut de nous que Jaman ini. Ini fifi. Alam kita. Kita rawat ni kafe. Tiɲɛ a sera ne ka tiɲɛ fɔ sabula nafa foyi tɛ nkalon. Magnifique. Nienta fon fana vita fo. Nienta fon fana vita fo. Nienta fon fana vita fo. Sanu. Sanu. Ita ke ala na kira kama. Ami, ami fala ka bonasa ami. Laisse-moi tranquille ami ake ala ni kira kama kantu. E kuma fa moi. Ha? Minga ko sebela e be mun dongli take. E dong dara ya. Ache ka dongli la. Woni nienta fon fana vita fo. E o kuma jugu ye. Aso ko jugu ya. Ne ko asiyo. Ne kun ye ci ka tane ka fini minɛ parce que la e taara fɔ la. Ami. E bɛ ka mun de sigi a se kuma e tigɛra ne la sisan ou bien i fila nin ne. E fila nin ne y'a si. An b'a fɔ ko ne ka tobili kɛ mun. Fila o de ka na. Taa ka fini minɛ. Ba taara den mɔgɔ lankolon furusa. Nin den yɛrɛ nege foyi tɛ ne la ne ka du in kɔnɔ. Sani fɛn mɔgɔ bɛ den dɔ la a bɛ k'i jugu ye. Wallahi nin den nege foyi tɛ ne la sisan. Ami farana. Laisse-moi tranquille, fala bona ya koma. Farana.